بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين wajibate biye jumaye biye lahoro madunye ala batuli ala nyinine ani ala deli haramade madafoi kama uko juma dunya fe do ka faraka ka sandalama min ya subhanahu wa ta'ala akam meleke telemo mbijigi du kolo sanve la nyini ani dama kashi wajibate ikado ani kama na gonko abi fo ale de wajibate na bwaranda kabaka ala deli kimbi sa manyatu ni nyeyeleche wajibate kado jabili o be subhanahu wa ta'ala bulu ala eminye gyeda ala eminye meleke ba kime konondo ani bi konondo da ka meleke duru ko nyemai tairu mairu abisu meleke le mautu meleke min nato ay ko jibrila ala eminye jine ba kime konondo ani bi konondo da ikase kono ika ala kono ni ye jine duru ta ko nyemai abisu jine kibiru jine mutairu jine samarusu jine tarafata ni jine ala eminye babauda ka kulubauda ala kulu min ni kulu batani shege min dona ala ka seba kono kulu duru ka don o kulu duru o bela jele de farale do nyango bi sebene vona o donedu o de zuba kulu hazu kulu safa kulu marwa kulu tursina kulu ala eminye jinauda ka melekauda ka wurdanauda ka buna ramadunda ka bela jile nyamaya takadi muhammadu rasulullah ka qur'ane dama ki mana ala ikado amba nyine ala defe onga jamana mi namba kono no mali ala onga jamana suma anga jamana suma ka anga jamana kishi anga jamana tanga ala do on ni majugu che do ani bambanju che do ni aka ani kafiru che do ani janvanju che ma minu nambe shuru anga jamana kono ala nute ala don e ala ikadu me kapuma kan batu ala do anuche ala u halaki ma yu halaki e ala ku halaki ala utake u kunta ka bo anga jamana ka ala amo nyini fa hakika muhammadu kama ya rasulullah ake magani madina kama ala ake qur'ane kama ala ambi deli ala ikado setan nyi dabali tambulu deli ko ala anga jamana de kacha mimbi jamana ko ka mimbe jamana kono ala mogo bana hami bana ala anjoro ledu ala ikado anjama be mi mangene bana be mina ala edem se ka ta kabwanga ala on hamina on minum be nandi barala ala minum be nambe joro mi nye musoi walma anga chesoro ala on bi joro on jamana de minum bi jamana koka on da mana fengele dila e allah taala jati ka yamore kono ala ka fa amba zomo kolu ni hine ka fa amba anga dugu ni hine ala on nana be gele kono ambe koli kono anga mana gwanedu sebenda mbolo tayoro tana jigi semero tana ala nge e anjigi bo ala anyanda bakasila ala ukika ala yakama nete matani fonye ustaz ya rasulullah ya rasulullah ya allah ya allah ya allah ya allah ala ambe kalomina kaloin barkale do e ala bulu kaloin amma ka makabu kaloin allah horma kabu kaloin ayele kabu kaloin ikado adawla kabu ala mba nyine fe ka ko kalu barka makama onga jamana ikangi shi kan danga wajabati anga ngani yake kilenye hami wo hami no be ela walma obenana mi baraka allah men ni hami gwelembala abib nye barau barala wajabati kado ako blaki bolo ko ta sambe wajabati kado sebe ala de bi deli الله دباكه الله دبيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الفاتحة اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا اله الا هو شرف امين امين لا حول ولا قوه الا بالله الحمد لله رب العالمين نعم wajibate namu ma tifsa ni ifai nga igerdege walma ikuna bi jakata me ifaka ode mamadu yara gufadu babu yara denge folo fai barake alina na barata ikado atemena minye maduble ana dogoni maju sempara denge folo uye bara damene minge unanja nana utemena faka wajibate ikado abiti
membolo karikadu mbi boni seben mi nu ka ma ko nouvelle horizon nyadangura Seydou Konate ni nyaka fasiriye bojo bate ka don Asimu Goita afana kuna jara a gerge jara katema fautaka president Amadou Toumani Touré Ibrahim Boubacar Keita a kuna jara katema olu taka kosobe sabula jamana bi dengando la bi ne ka sanja mambo sharabulu kura tali jamana kono bele jele ba do korolen zera adana bele jele ba kalama ka fo korolen amadafa wajabate ka do masake temena no ye Asimi Fawyi uyu kwa dala ku Seydou ku buludo wajabate ka do abo politique maw nanu yara katuda ningu bwaka Sebenekala ko Asimu Goita manana mingama I desemande ulla wajabate ikadon agwa president Amadou Toumani Touré ala ka hine Ibrahim Boubacar Keita ala ka hine wajabate ikadon agwa jamana sharabulu kura ikado dale bi ikado kaburu kono unafo ko tabarakala anga ni den ikado duwawu ye nyanzora awolola jamana sharabulu kura abara bana atarakata di colonel Asimu Goita ma wajabate ikado anyena walma amanya ando kuma na ble adafara wajabata adafali sabula ay wajamana kundigi ya laje ka tafana nafa bellaje aberata desedu makala de ka fodi ay wa anga aguluba ka dusu tnye anga kuta ka segere mimba to ay wa annimbi bwala o madese politiki mo yu seko bele jilenge wajabata ka do yokrofo bele jilenvo ikadu desera u desele minge sebe vura nunu nana de Asimuma sebe vura chetige de keme bi konondo ani kele wajibate abele jele bi shara kisa de kofo sebe kala ko février kalo mbisa pumami adara tege adala tege minge aya laje kasai ka laje aya laje wajibate ako bil hak ngume minni jamana ngono oyeni wane sonama wajibate ale sonama no kera kaba okoro de ikado ko bi na nyena bosa nyena boli mimbike abina taka jira jamana de bele jilena ninga nyefolike nyefoli wajabate ka do bi ke hakilina ye min bi damine ndene nata marskalo kile muga anya bi jira jamana de bele jele la awa bele jele bina wuli ka joke ki ta famwala na sorola be fam yalike o de laba ikado obita bla ikado wote mina kono jamana de ngu hakili jagabo wajabate ka do akan walma manye no kera wajabate ka do bara dafara o kuma o jamana sharabulu kura o ya sinzile o ya jidile gala ko korofon mi nye ministry mi na lebe jamana cheboli ani mara cheboli kuna wajabate ka don alibina korofota ka nyefolike nyefoli mi no ye ka ko bele jele senzen e ka don projet de constitution wajabate ka don mi ni mi mbala ani takabla minu nganga ke olu bifo ngasika ko ninde mina akoni ya takalaje conseil des ministres olu bu hakili jagabo no lu klala kuma mi abita katadi jamana ikado sentema wajabate olu fana ba laje no lu ya laje ku hakili jagabo wajabate opma abitoro ka ke balangenye munye abibla jamana de bela jile ka buluka nyedo wajabate ka do mi vora kafa abiko bi ke ka be odoma obora dogokoro sebenekala ko de nyana bele jile sabla wati nake mi ngoni mbato jamana de bele jile bi famyali soro jaku ya kute wajabate ka do hakilina minu ani jamana ere tabulu kura ikado jamana sinzi mbere kura o sharakise dama de farale do nywanga sebenekala ko referendum no ye jamana do nga hakili jagaba anzona walma amason dimanche nata ay wa juin kalo kile mo ngani duru wajabate ni décembre ke abikola sebenekala ko bengele do akafana ka fo minye ay wa chetai uko minu ma conseil des collectivités territoriales obike dimanche minye octobre kalo kile mo ga ani konondon sa de nyina za sa 2023 mi vana foledu na ma décès o de président Ziggy wajabate kadro ani député kasigi assemblée nationale la ati farafara de abele jele bi kenyo anve wajabate kadro bengele do fana de la ko nyefo o koni bita be dimanche doya do ma février kalo clé nani san 2024 ye korofo inva moi kosobe voter minu nganga ke ya famua président Ziggy nata ani député voter wajabate ko de matoka na couple abike nyoave abebi birasa nyami nywana ni yenga maye ni ngara président anga ka moto utala bli
Boajabate k'a dɔn de bi nani ayiwa député ɲuman yɛrɛ bulo kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o voté dɛ février kalo san 2024 bɛn kelen don kan ni taliko fila kɛra la Boajabate ko ma second tour i k'a dɔn o don fana bi fɔ o fana na ɲɛfɔ k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye sɛbɛnnikɛla ko bɛn kɛra min kan kɛlɛ Assimi Goïta ye baara minnu boloda a filɛ nin ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye Mahamani Touré Mahamani ko kunu an ka pankuru jigi kɛnɛ Modibo Keita la jamanakuntigi colonel Assimi Goïta karamɔgɔ Dabatungura a taara pankuru kura wɛrɛ bisimila a ko nin ko in tɔ kɛmɛ dongo dɔ ye karamɔgɔ Dabatungura e ko min ye Mali pankuru jigi kɛnɛ ye a laban na kɛ dɔ sɛbɛnnikɛla ko ni Mali pankuru jigi kɛnɛ pankuru kun ɲɛnafin b'a la an bɛ don min na ko bi Mali ka kɛlɛkɛ pankuru karamɔgɔ Dabatungura sɔɔni e ko jɔyɔrɔ bɛna sɔrɔ de sɛbɛnnikɛla ko min ye kunu jamanakuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale kɛrɛfɛ jamana premier ministre tun bɛ yen n'i y'a la ministre de la défense n'o ye Sadio Kamara ye karamɔgɔ Dabatungura ka taa bila jamana gouvernement tɔw la ani sɔrɔsiw ka ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko kuma in kun tɛ kuma jan ye sabu Mali ale bɛ kɛlɛ la ani juguw ni ɲɔgɔn cɛ min ye juguw ka daga bɛ se ka taga bɔ Mali da la cogo min na fo an ka labɛn kɛ an ka kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ karamɔgɔ Dabatungura an k'an gulon an yɛrɛ la an ka mɔnɛ bɔ an na sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi ko mɔnɛ o mɔnɛ donna jamana in na a kuma a b'a bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ jamana in na an dalen don la sɛbɛnnikɛla ko min ye colonel Assimi Goïta ye karamɔgɔ Dabatungura a nisɔndiyalen nin pankuru kura minnu sanna ni a bɔra min ye Irisiw ka jamana la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nin ye kɛlɛkɛ pankuru belebelebaw de ye a ko nin pankuru mana sɔnsɔn mugu la karamɔgɔ Dabatungura ni jugu yɔrɔ dɔnna k'a ban pewu k'a suru kun ka ban o y'u kɛlɛ bugurijɛ ye a ko pankuru dɔrɔn tɛ dɛ n'i ye jateminɛ drone fana tun sanna min kɔni o drone ye karamɔgɔ Dabatungura olu bɛɛ lajɛlen fana nana ka na yira jamanakuntigi la a ko drone ka baara sira fila don sira fɔlɔ o de ye ka wulikajɔ kɛ ni ka taa lajɛli kɛ drone dɔw fana bɛ olu ka baara ye min ye ni ka taa mugu suru sɛbɛnnikɛla ko drone ninnu bɔra jamana min na o ye Turki jamana ye sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi colonel Assimi Goïta a kelen ko ka tile ta min ye ni avion ye ka taa bila drone na ni ka ta ka di Sadio Kamara ma Sadio e min ye ministre de la défense ye a ta joona i k'a di ka kɛlɛkɛcɛw ma an sigin bɛ k'u makɔnɔ jaabi teliman Sadio Kamara a ye clé ninnu minɛ min ye chef d'état major des armées de terre min ye armée de l'air ye karamɔgɔ Dabatungura nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan nka maa min ka kɛnɛ kun don o de ye armée de l'air ye a ko min ye o chef d'état major ye karamɔgɔ Dabatungura ni o ye général de division Aliou Jara ye a ye clé ninnu ta k'a d'a ma o tuma min kɔni ye jamana ye a sera ka baara minnu kɛ ka di aw ma dɔwɛrɛ filɛ nin ye a y'o fara bolo kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye chef d'état major de l'armée de l'air ye ale kelen ko ka tile minɛ a bolo la a ko jamanakuntigi ni ce gouvernement aw ni ce a tɔ tora anw ta ye aw ka ɲi ka min kɛ a y'o baara boloda min ye juguw ye karamɔgɔ Dabatungura o bɛ ka tɔɔrɔ ta ka se jamana in ma a y'aw sigi a k'anw lajɛ faso ka nafolo min donna pankuruw la a tɛna kɛ fufalaki ye jaabi bɛ bɔ a la min ye juguw ye u ka daga bɛ ta ka bɔ Mali da la an b'o de ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Assimi Goïta ye a ye kuma kuncɛ ni min ye a ko jamanadenw dalen bɛ aw la hali bi bɛ ko min o ma bannen minɛn wɛrɛw bɛ kɔfɛ tuguni aw mago bɛ minɛn minnu na Mali hamina ko ye minɛn o minɛn sɔrɔli ko ye diɲɛ kɔnɔ k'ale b'a bɛɛ salo kana Mali kɔnɔ foyi ɲɛnafin tɛ to an na sɛbɛnnikɛla ko min ye colonel Assimi Goïta min kɔni ye pankuru bolilaw fana ko i jɔ i k'an lajɛ pankuru kura min n'i y'a tile ta ka d'a ma an bɛna turu kelen kɛ n'a ye i fana k'an bolo nɔ lajɛ Mali ka pankuru bɛ boli malidenw de fɛ dunan tɛna Mali ka pankuru boli bilen karamɔgɔ Dabatungura min ye an ka pankuru bolilaw ye u donna nin pankuru kuraw kɔnɔ ka kale i b'a fɔ ko i b'a ko kɔnɔ tatɔ filɛ fo ka Assimi dabali ban sɛbɛnnikɛla ko nin ye min ye worobilajila ye karamɔgɔ Dabatungura u y'a yira k'a fɔ jugu kɔni bɛ fan o fan kɔnɔ o tuma u bɛ taa juguw nɔfɛ nin taabolo kelenw de la o tuma sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ siran kɔni o tɛ Mali ka fan fɛ bilen dɛ a bɛ jugu de ka fan fɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli don Boajabate maa min ye marifa dilan o kan ka se a ti cogo la Boajabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le providentiel sɛbɛn fura nin y'a bolo ko siɲɛ 559 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Barahima Dawu Barahima ko a ko Mali ka nin marifa sɔrɔ yen Mali ka nin pankuru sɔrɔ yen Mali ka nin jija ye ani Mali ka nin dakabanafɛnw n'o ye minɛnw ye nin subahana machines sɔrɔli Boajabate Bamanji dama sirannen tɛ koyi a jɔrɔ bɛ ayiwa maana seba bɛ minnu ye ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan o de ye lamɛrikɛnw ye Boajabate k'a dɔn agence américaine de sécurité aérienne u k'u kamana
gannen don a bɛrɛta ni jateminɛ ma kɛ maliko in na bɔjabate i k'a dɔn minan ni minan min baraka sɔrɔ u n'olu amerikɛnw yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛ kun kelen ye bɔjabate i k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka dafa mali kɔnɔ a ko a tɛ ku maana bilen mali i k'a dɔn a dugukolo k'a fɔ i b'a cɛ ci n'u ma bɔ a kalama a tɛ ku maana k'a fɔ i na munumunu salo kɛ mali sanfɛla la bɔjabate ni mali tɛ bɔ a kalama a ko kɔsɛn in na amerikɛnw ka kuma don dɛ u ye duruni ani minan min ye mali bolo bɔjabate i k'a dɔn a minanw bɛɛ kan k'i cogo dɔn n ye amerikɛn ye n ye faransɛ ye n ye aliman ye bɔjabate i k'a dɔn mali sanfɛla bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a to yen sabula u tiɲɛnɔ barika ka bon u sɛmɛnen bɛ min na mosku jamana bɔjabate mosku ka nin kelen bɛ k'a kɛ fadenya de i k'a dɔn ayiwa minan o minan n'o bɛ mosku yɛrɛ bolo ko diɲɛ sirannen dun ɲɛ bɔjabate u y'a bɛɛ lajɛlen dɔ ta ka di mali ma o de la min ye tubabu u ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko OTAN bɔjabate i k'a dɔn bɛɛ b'a kalama OTAN bara ka Ukraine ni dɛmɛ u ka nin gɛlɛya in na yalima Rusiw bara ka dalakɔrɔbɔli de kɛ wa ni ka mali sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ minan na o jɔrɔ bɛɛ a ko n'i ye farafinna babolo in bɛɛ lajɛlen ta a woroduguyanfa mali ɲɔgɔnna t'a la ayiwa armée ka basigi ani armée ka minan na bɔjabate o de kelen bɛ ka jɔrɔ caman boloda sɛbɛnnikɛla ko fɔta bɔjabate ka sababu kɛ mun ye i k'a dɔn tubabu u mɛnna ka mali nɛgɛ bamanjuw ka se sɔrɔ jamana in kɔnɔ ka tiɲɛni caman kɛ ka mali yɔrɔ caman namaduna bɔjabate i k'a dɔn tubabuw ka janfan b'a la sabula tubabuw de kun bɛ wuli ka jɔ boloda fɛn o fɛn n'o ye sanfɛlako ye kunnafoni fɛn o fɛn ka ɲini sanfɛla la ayiwa ni k'a kunnafoni di min ye tubabuw ye olu ka baara kun y'o ye u ko mali ma aw k'a ta kɛ muguci ye kunnafoni ɲinini bɔjabate u ye kunnafoni jugu caman ye u ye dabali jugu caman ye u ye min dogo mali ye ani burukina faso la o de kɛra sababu ye bɔjabate i k'a dɔn ayiwa bamanjuw ka fɛrɛ mali ma waati tɛmɛnen na a don hali ni mali kun ye minɛnw kɔmande sɔrɔsi minɛnw tubabuw b'u sen d'a kan bɔjabate a kun tɛ dɔwɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen ka to olu bolo bɔjabate o de nana kɛ sababu ye mali yɛrɛ a yɔrɔ caman bɛ u ka namaduna terrorisiw fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ameriki ye i k'a dɔn k'a fɔ de k'u dalankolon don wa walima u niw tɛ faransi ka janfa la maa se k'o fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ amerikɛnw i k'a dɔn olu ye siya ye minnu b'u dɛn ayiwa tubabuw de kɔfɛ tubabuw bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ dugukolo sanfɛ u ka sɔrɔsi kunda walima tiɲɛni na l'amerikɛn b'a kalama a ko kabini octobre kalo san 2007 bɔjabate i b'a ye k'a fɔ min ye kunnafoni dilen amerikɛnw de fana bɛ se o la diɲɛ bɛɛ lajɛlen la sabula u ka duruni dɔ tun bɛ yen min n'u ka sɔrɔsiw bolo tun b'o la bɔjabate k'a dɔn o laban kɛra porokotoba de y'u bolo olu de tun bɛ kunnafoni ɲini ayiwa n k'i ɲininka k'a di ayiwa faransɛw ma sɛbɛnnikɛla ko a don i k'a dɔn u ka masakɛ ayiwa cɛjugu in kun bɛ yen n'o ye Donald Trump ye bɔjabate k'a dɔn o y'a ɲini faransi fɛ u ka ko bɛɛ kɛ i k'a dɔn farafinna babolo in bɛɛ lajɛlen ka se ka yaari ka taa da u tɛgɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bɔjabate k'a dɔn bamanjuw nana janfanjugu siri amerikɛnw n'a don fo sɔrɔsiw dɔ minɛna amerikɛnw fɛ ka t'u kantigɛ sɛbɛnnikɛla ko nin damanda o de kɔni kɛra sababu ye sa a ka dɔn k'a fɔ seba bɛ mali ye mali jɔyɔrɔba b'a la bi bɔjabate a tɛ ku i la hali i ka miseli n'i y'a kɛru mali dugukolo sanfɛ sanni dugu cɛ bɔjabate k'a dɔn cɛbaw b'u dɛlen to k'a ye wa a se b'u ye ka se k'a cɛtigɛ fila ye sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra siranbaden tubabu jamanaw na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn tubabu ka bingali nazara ka janfa nazara ka awatiɲɛni a ka bon kosɛbɛ o waati joli kɛra tubabuw kun b'u dɛn bɔjabate ni kana an ka jamana munumunu salu sabula a fɔra bɛɛ fɛ tubabuw de bɛ kunnafoni jugu ɲini yan'u ka kunnafoni di anw ma dɛ u bɛ taa di bamanjuw ma a y'a cogo dɔn sɔrɔsiw bɛlɛnnen bɛ nin yɔrɔ in na u k'an ka taa nin yɔrɔ in na i k'a dɔn nin sira in u kelen bɛ k'u minɛ u kun bɛ taa bala na k'an ka sɔrɔsiw ni k'olu daji tubabuw ka janfa de kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko kabini don min mali yɛrɛ sera k'a ka sangaba 7 minɛ kabini don min mali yɛrɛ sera ka jateminɛ kɛ fɛn o fɛn n'a bi pan jamana kunna malidenw yɛrɛ de b'a sɛgɛsɛgɛ kabini n'o daminɛna don min bɔjabate i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba in ani binganiba in caman bɔra a la o tuma bɔjabate k'a dɔn kunnafoni n'o sɔrɔla ka ban k'a dɔn k'a fɔ munumunu salo walima wulikajɔ bi yan bɔjabate hali ni bɛ dugukolo jukɔrɔ machine dɔ bɛ mali bolo n'u y'a yɛlɛ sanfɛ bɔjabate a taamatɔ bɛ se k'a jira ten hadamaden cɛ 4 cɛ 5 bɛ nin kungo in kɔnɔ nin bɛ nin yɔrɔ in na la hawla wala quwwata illa billah nin de ye dabali yɛrɛ ye dibila bɛ n bolo bagola bɛ n bolo dabali tɛ dabali min bɔ diɲɛ na o ye nin de ye o de tubabu minɛ
Wajibate sɛbɛnnikɛla ko mina in ye qualité fila ye dɔ bɛ yen o bi yaala ka sɛgɛsɛgɛli kɛ wa i ɲɛ t'a ye Wajibate dɔ bɛ yen o bi sɔsɔ mugu la o bɛ se ka cɛ 100 daji yɔrɔ kelen maa t'a kɔnɔ k'a boli wa i t'a nakan mɛn i t'a takan mɛn a tɛ sisi bɔ a tɛ yelen bɔ Wajibate Mali damanda falen Mali falen don nin damanda de la a ko Américains kɔni ye kangari da kɛ tubabuw ye a y'a cogo dɔn bɛɛ ka jateminɛ kɛ Mali Irisiw kɔni kɛlen bɛ k'a kɛ fadenya de ye u ye Mali sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ minɛn na o tuma maa o maa bɛ yen n'i t'a fɛ Mali ka tɛgɛ jala da i tɛgɛ u ka sanfɛla a n'u ka jamana salo a y'a dabila cɛ o cɛ m'a dabila u bɛ npogo don i la an tilala ka ban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Providentiel kɔnɔ a ka bi boli la Jɛka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Namo Mbala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ tigɛ dɔn ko kura l'indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Dawuda Sangare fulakɛ ko jamana est procureur de la Cour suprême karamɔgɔ daba tungora a kuma in a bɛ tali kɛ min ye camancɛ fanga mara kan karamɔgɔ daba tungora sabu kuma caman bɛ jamanadenw sigilen bɛ ka jaabi maa kɔnɔ min ye jamana masakɛ kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita Ala ma hinɛ ale ka pankuru sanniko ka taa bila kɛlɛkɛminɛnw sanniko la karamɔgɔ daba tungora min ye dibidibi baara minnu kɛra la maa minnu tɔgɔ fɔra kabini lawale la nin ko in a ka bila ten wa walima ale bi to sira tɔ bɛna gɔn wa min ye Mamudu min kɔni ye ale Cour suprême ɲɛmaaba ye n'o ye Mamudu Timbo ye a bɔra ni ka kuma jamanadenw ye a ye mun fɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora min ye kuma tɛ min kɔfɛ a bɔra k'o de fɔ kunun alamisadon kalo tile 16 karamɔgɔ daba tungora n'i y'a ka communiqué lajɛ a ko jamana Cour suprême ale Mamudu Timbo ale de y'o ɲɛmaaba ye k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la malidenw ye Mali nafolo a tɛ yuruku maa fɛ maa o maa n'o de yera ŋanamu la faso nafolo bɛɛ jɛ wari min ye jamana ka hakilinaw sabatili baaraw ye maa o maa ko ne de tɔgɔ yero tiɲɛniw la karamɔgɔ daba tungora ko jamana b'a jɔ a jɔyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kuma mun bɛ senna kabini waati jan n'o de ye pankuru sanniko ye jamana sɔrɔsiw ye sɔrɔsiw ka minɛ min ye susati kelen 600 ka taa bila 6000 la sɛbɛnnikɛla ko maa minnu tɔgɔ fɔra ko la karamɔgɔ daba tungora ko hali bi bɛ ko min na o ma bannen a y'i da don min ye maa 2 tɔgɔ ye fɔlɔ a ko maa fɔlɔ o de ye Madame Boire Fili Sissoco ye a ko wele bilala Madame Boire Fili Sissoco ma o tɛ bi ye karamɔgɔ daba tungora kabini septembre kalo tile 23 min ye san 2021 i ka da la k'a fɔ wele bilala maa fɛnɛ ma n'o ye Mamadou Kamara ye n'ale tun ye Ibrahim Boubacar Keita ka directeur de cabinet